Tchad ka jamanakuntigi Général Mahama Idriss Itno Déby ale sera Burkina Faso lakaw fɛ jumalo wulada fɛ ni a ka pankuru ye Wagadugu ka pankuruso ra n'an ko aéroport international de Wagadugu. Maréchal Idriss Déby Itno a seni a bisimilala ka bɔ Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛma fɛ Capitaine Ibrahim Traoré. Fɛn min ye bonya ani karama ye o sera ale ma. Nin taama ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko FESPA ko farafinnagun jabɔlaw ka fogoba ɲɔgɔndan min bɛ dayɛlɛ Wagadugu sibirilon natara o denfaya o taara di Tchad jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka jamanakuntigi Idriss Itno. Nin taama ni o dabɔra o le kosɔn. Dunan bisimilali tɛmɛnin kɔ Mahama Idriss Déby Itno ale ni Ibrahim Traoré olu sera ka sigi ka fɔ denni dɔ kɛ Wagadugu pankuruso ra. A bɔtɔ a ka jamanaden minnu sigilen don Wagadugu olu tun bɛ a kɔnɔna yaasa ka se ka foli kɛrɛnkɛrɛn di ale ma. Yani Mahama Idriss Déby Itno ka se ale ka jamanaden dɔ wɛrɛw minnu ye jabɔlaw ye dɔnkilidalaw ani minisiri ɲɔgɔnna saba olu maa ɲɔgɔnna 300 kɔni o sera Wagadugulakaw fɛ lamusalon tɛmɛnin ni o ka sorodasi pankuru dɔ ye n'an ko cargo militaire. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.